Kada kodiwarkaw ka surasi binani ani kononton minalen do Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmaw fɛ maliden minnu n'olu sigilen do Kodiwari jamana kan olu n'u ka ɲɛma u y'u senfa kana Mali la kana i ka dɔn ka fɔ sonsoronan doni kɛ ka ɲɛsin nin surasi binani ani kononton ma mun na olu maliden minnu bɛ Kodiwari jamana kan u ka sigi a bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min na u ka ɲɛma Mulayi Hayidara an ka ale lamɛn u ka nin taama in kan. An bɔra Abidjan kana an ye Maliens de an sigilen bɛ Côte d'Ivoire an mana foyi kama k'a fɔ bɛnbaliya dɔɔni ɲɔgɔn fɔ fɔ ɲɔgɔn kɔ bɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ an nan'o de jaabi di an ka mɔgɔw ma comme anw bɛ Côte d'Ivoire militaires bɛ Mali la an nana yira an ka ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ k'u bɛ se k'a ko yogoba cogoya min na an ye satisfaction sɔrɔ a bɛɛ la parce que an ye premier ministre ye an ye ministre affaires étrangères ye an ye ministre de culture ye donc vraiment on est beaucoup satisfait. I ka dɔn nin kulukofɔlen in na mun ye Kodiwarikaw ka diinɛ ɲama caman ye olu b'o la Imam Malik Konate ale ye o dɔ ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ u nalen tɛ dɔwɛrɛ la u nalen do kana bɛn ani kelenya k'o sinsin ni jamana fila u ni ɲɔgɔn cɛ Imam Malik Konate. An bi an b'an tɛgɛ de jala Ala ye fɛn bɛ se ka sara sɔrɔ cogo min olu fana bɛ o furu mɔlen depuis nana o b'o sen kan o bɛ min kɛra Ala ɲɛ bɛ bɛɛ la parce que Ala bɛ bɛɛ sara i t'a la an bɛ dugawu kɛ k'o fanga se Ala k'o kɛra ka ɲini Alahu Taala fɛ ni ɲɔgɔnna Ala k'an kisi a ma. Kodiwari jamana maaw ani maliden minnu sigilen bɛ yen u ye nin laɲini min kɛ u ye nin taama min kɛ ka na Mali la i ka dɔn k'a fɔ Habib Sila n'ale ye i ka dɔn maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka ɲamaba ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ taama ɲuman don sabula a b'a to an ka jamana ɲamaw u b'a dɔn maliden minnu n'olu bɛ Kodiwari jamana kan u ka laɲini ye mun ye bi Habib Sila an ka ale lamɛn. U ye hakili ɲuman min sɔrɔ ka bɔ Côte d'Ivoire ka na awa bɛɛ ɲini Mali ni Côte d'Ivoire cɛ an b'u fo o la bon ka yirula u ka olu fana u kan k'a latanu parce que u nalen immédiatement en ka maabaw y'u reçoit en tout cas le premier ministre par intérim son excellence Abdoulaye Diop et le ministre Koné donc les ont reçus. Je crois que ça montre à suffisance que la considération min bɛ an Maliens ni an ka autorités cɛ an b'u fo o la an b'an ka autorités fo la k'u waleɲuman dɔn bon comme u ye délégation ka kɔrɔfɔ lamɛn n dalen b'a la u bɛ baara la pour que ka se k'a lajɛ ninnu bɛ se ka ko sagi o sɛbɛnlen. I ka dɔn ni lajɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ni kulukofɔlen in u kɔni u bɛ Bamakɔ halisa u ka laɲini kɔni ye mun ye u bɛ segin don min na o ka sɔrɔ kibaruya duman u b'u bolo o ye kibaruya jumɛn ye o de ye k'a fɔ mun ye nin surasi 49 ye olu kɔni u labilara Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ.